Maliyɛnw, foli ni tanu an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma, ka ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye kari ye min bɛ tali kɛ, i ka dɔn k'a fɔ, juillet kalo tile 19 don, san 2026. Ka ladɔnniya k'a fɔ Mali armée wulikajɔ min sabati kɛrɛnkɛrɛn ma Tabirisa, o kunnafoniw an bɛna olu di aw ma ladira kɔnɔ. O hukumu kɔnɔ, an b'a ladɔnniya k'a fɔ armée ye exploit ba dɔ kɛ kunun sɔgɔma fɛ. O wulikajɔ kɔni a bonyana kosɛbɛ, bawo ka d'a kan, n'i y'a ta ka jateminɛ, kabini sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 6 waati la, armée ka wulikajɔ kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Tabirisa la, i ka dɔn k'a fɔ an taara ka taa ben jan dɔ kɔni kɔnɔ, jatigɛwale tigilamɔgɔw ka jan kɔnɔ min bɛ tali kɛ Kidali marabolo la. O hukumu kɔnɔ, an b'a ladɔnniya k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ, an ka convoi min kɔni kun wulilen don, i ka dɔn k'a fɔ ka bɔ Tabirisa, i ka dɔn k'u kunda yɔrɔ caman kan ka se ka taa ni tajiw ye, ka se ka taa o baaraw sigi sen kan. O de hukumu kɔnɔ, jatigɛwale tigilamɔgɔw olu nana ka na wuli k'u jɔ min bɛ tali kɛ Burɛmu marabolo kɔnɔ. Burɛmu fana, ale bɛ Gawo de fɛ. N'i y'a ta ka jateminɛ, ka bɔ Tabirisa ka taa Burɛmu, i ka dɔn k'a fɔ kilomɛtiri damadɔ de don. O de hukumu kɔnɔ, an ka finitigilakaw nana ka na bin jatigɛwale tigilamɔgɔw ka jan kɔnɔ, nka a kɛra sababu ye finitigilakaw ye wulikajɔba sabati. I ka dɔn k'a fɔ an ka sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw ani duguma kɛlɛkɛdencɛw ninnu jɛkulu fila y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fara an dɛmɛbaa jɛkulu kan, n'o bɛ tali kɛ Africa Corps la, ka jatigɛwale tigilamɔgɔw ka position saba ka o gosi o waati kelen kɔnɔna na. O hukumu kɔnɔ, gosili fɔlɔ nana ka na kɛ sababu ye, i ka dɔn k'a fɔ Tabirisa kɔnɔna na, a gosira ni succès ye. O kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ terrorisiw ka pick-up fila bɔyanko, n'o ye jatigɛwale tigilamɔgɔw ka pick-up fila bɔyanko, an y'o kɔni bɔ baara la. O hukumu kelen kɔnɔ, i ka dɔn k'a fɔ maa 20 ani kɔ bɔyanko, i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen ni tora la o nɔ kɔni bɛɛ lajɛlen na. O wulikajɔ kelen kɔnɔ, an ye baaraw sigi sen kan min bɛ tali kɛ pick-up fila kɔfɛ, ale ni ka taa se u ka bolimafɛn caman ma, olu kɔni sɔrɔla. O wulikajɔ tilala ka sabati tuguni, opération y'an permettre, an nana ka na a yira k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ bi, n'i y'a ta ka jateminɛ, u ka moto kura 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 kuraw, i ka dɔn k'a fɔ an taara ka taa bɔ o dingɛba dɔ kɔni fana kan. U kɛlen ka moto kuraw san k'u mara yɔrɔ min na, Mali finitigilakaw taara ka taa bɔ o position kɔni kan, ka se ka o moto kura bɛɛ lajɛlen kɔni fana, ka olu fana bɛɛ lajɛlen neutraliser. An bɛ don min n'a fɔ bi, ni nana kɛ Tabirisa marabolo kɔnɔ. O hukumu kelen kɔnɔ, o y'an yamaruya an ye wulikajɔ sabati ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan. Convoi attaquelen kɔfɛ, an nana ka n'a yira k'a fɔ nin ko in tɛna se ka to tan tɔ, bawo ka d'a kan, n'i y'a ta ka jateminɛ, wulikajɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ mun sabatilen n'u bolo. O kɛra sababu ye sa, an ka unitéw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka repèrew sigi sen kan, repère mun nana ka na kɛ sababu ye sa, i ka dɔn k'a fɔ an nana se min bɛ tali kɛ Karajiba, i ka dɔn k'a fɔ n'ale bɛ, i ka dɔn, Gurumararu ni kɔrɔn cɛ. An taara ka taa bɔ u ka taji dépôt ba dɔ fana ka yen nɔ, terroriste maa 20 ani kɔ fana tun bɛ yen nɔ. Ala ta kɔfɛ, finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔ, an sera ka sebaaya sɔrɔ ka se k'o terroriste maa 20 ani kɔ, k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni neutraliser o waati kelen fana na, ka se k'u ka taji carburant minnu bɛ yen nɔ, n'o y'u ka taji dépôt ye, k'o bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ, ka taa se u ka moto 20 ni kɔ fana nana ka na ye u bolo. An bɛ waati min na fɔ bi, o hukumu kɔnɔ, finitigilakaw ye wulikajɔ sabati tuguni ka taa bɔ u ka matériel dɔw bɛ yen nɔ, n'o bɛ tali kɛ u ka matériel logistique kan, n'o y'u ka kɛlɛkɛminɛn ba dɔw ye minnu kun maralen n'u bolo, kɛlɛkɛminɛ minnu n'u kun y'a labɛn kɛ ka se k'a fɔ k'u bɛna binkanni kɛ an kan n'o ye. U bolila k'o kɛlɛkɛminɛ bɛɛ lajɛlen kɔni to, nka armée ye wulikajɔ sabati ka se k'o kɛlɛkɛminɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka o fara ɲɔgɔn kan, bawo ka da kan, an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko in daminɛ na, u kun nana ni fanga sugu min ye, a fanga bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna u bolo, bawo ka da kan, armée ka wulikajɔ kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛn ma sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw, olu ye gosiliba saba kɔni kɛ, gosili minnu ni o kɛra sababu ye sa, an ye sanga bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ ka se ka sebaaya kɔni sɔrɔ cogo min na, bawo ka da kan, nin nana kɛ sababu ye, fɛɛrɛ ni janjugu min b'u bolo ani dabali min b'u n'u dɛmɛbaa jɛkulu bolo, caman kɔni jigi karila kosɛbɛ, bawo ka da kan, hakilina min kun b'u bolo, o de kun ye convoi gosili min kɔni kɛra, k'a fɔ ko convoi tɛna se k'a yɛrɛ bɔ cogo si la. Nka min bɛ nin ko in juguma, n'an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye, o tɛ dɔwɛrɛ ye nin taji di sira de kan, convoi ye gosili min kɔni kɛ. Mais Ala barika la, convoi sera ka se a seyɔrɔ la yanni sɔrɔ 20 heures kɔni cɛ. Mali finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔ, convoi kɔni sera ka se a seyɔrɔ la, bawo ka d'a kan, convoi y'i jɔ a jɔyɔrɔ la cogo cogo bɛɛ lajɛlen na ka a yɛrɛ défend yanni sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw ka na. Olu fana nalen kɔfɛ, olu ye gosiliw fana kɛ, gosili ba saba Gurumararu marabolo kɔnɔ ani kɔrɔn cɛ, i ka dɔn k'a fɔ ka taa se Tabirisa ma, ani ka taa se, i ka dɔn k'a fɔ, min bɛ tali kɛ Kabiriba, i ka dɔn k'a fɔ olu marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Armée kɔni sera ka sebaaya sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na. O la, ninnu ye kunnafoni minnu n'an b'a éclairer jamanadenw ye, ka da kan fana, ja dɔ fana kun carilen don bɔlɔlɔsiraw kan kunun, ja mun kɛra sababu ye ka maliden maa caman siran. Nka an b'a fɔ ye ko hakili sugu kana ja in na, bawo ka da kan, ni jaw ye jaw dɔw ye minnu bɔra maaw fɛ, maa minnu fana k'a fɔ ko fasoden juguw don, ka ɲini k'a fɔ ko u bɛ faso lagosi walima ka lagosi ta ka ɲɛsin faso ma. Nka hali sisan, an b'a ɲini malidenw fɛ, ja minnu n'u bɛ cari bɔlɔlɔsiraw sanfɛ, a ka jaw sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ, ja kuraw don walima ja kɔrɔw don, bawo ka da kan, sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ damadɔni bɛ yen nɔ a kan ka taa jaw sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ mun na. N'a ye jaw sɔrɔ, a y'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ jɔnni ye ja in bila, min y'a bila, jɔnni y'a sababu ye. A tigi ye ja in bila ŋaniya jumɛn kama, hakilina jumɛn b'a tigi la? Wa ni jaw bilala fana, a ye taa lajɛ bɔlɔlɔsira minnu bɛ yen nɔ, walima mediaba minnu bɛ yen nɔ, k'a fɔ k'u lakodɔnnen don ni kunnafoniw dili ye. N'an ma ja ninnu sɔrɔ o sanfɛ, o kɔrɔ b'a jira u ye ja minnu bila jakɔrɔw don, walima ja dɔw yɛrɛ t'an ka jamana jaw yɛrɛ ye. Jaw dɔw bɛ yen kabini 2012, 2011, 2013 jaw, kuma dɔw la maa jugu bɛ bɔ n'o jaw de ye ka olu bila k'a fɔ k'u bɛ jamanadenw bɔ u hakiliw kan, ka ɲini k'a fɔ k'u bɛ bagabagali kɛ. Mɛ ni jaw bilala, a ye taa mediabaw sanfɛ, a ka taa don barre de recherche k'a lajɛ ni ja in a bɔra min, walima n'a taara kunnafonidi yɔrɔw la, a ka kunnafonidilaw wele k'u ɲininka: a an ye nin kunnafoni sɔrɔ, walima an ye nin ja in sɔrɔ, a ko bɛ cogo di? Ni tiɲɛ min b'a la, an b'a tiɲɛ bɛɛ lajɛlen walawala aw ye. Bawo ka d'a kan, anw tɛ ja ninnu bila an kunfɛ ten. N'an ye ja o ja bila, o ye tiɲɛ de ye. O hukumu kɔnɔ, an b'a ladɔnniya jamanadenw, aw ka hakili sigi. U ka bagabagali walew, guerre médiatique min bɛ senna bi bi in na ka fara Faransi n'a dɛmɛbaa jɛkulu kan ani faso den jugu minnu bɛ jamana kɔfɛ, n'u bɛ k'a ɲini ka faso in lagosi walima ka faso in latiɲɛ, a k'a janto u ka jajugu bilalenw na. Propagande de bɛ u bolo ka kɛ jamanadenw na. Bawo ka d'a kan, n'u ye jajugu bila, o bɛ kɛ sababu ye jamana in denw b'a fɔ ko aa, ko jigilatigɛ ye an sɔrɔ. Caman bɛ na siran k'a fɔ ko aa, komi ko in bɛ nin cogo la, a y'i sigi kisɛ yɛrɛ bɛ jaba la wa. Donc o bɛ kɛ sababu ye ka maa caman siran. Donc a y'a hakiliw sigi, ja minnu bilala, ja ɲumanw tɛ, ja kɔrɔlenw don. Wa ja ninnu caman bɛ yen nɔ, diɲɛ laban tile na, o b'a caman monter intelligence artificielle de la. A y'a janto intelligence artificielle jaw la. Nka don n'a nataw la, an bɛna baro k'a kan, intelligence artificielle yɛrɛ jaw bɛ dilan la cogo di, a n'a ko bɛ cogo min na. An bɛna ka na olu bɛɛ lajɛlen bɔ k'u décortiquer aw ye. Bawo ka d'a kan, n'i bɛnna ni maa ye, maa min t'a ko ninnu dɔn, kuma caman a bɛ se ka maa caman se problème ma. I bɛ siran, walima i b'a fɔ ko an ka finitigilakaw bɛna jan kɔnɔ ko kɛlɛ ma diya u la. Nka Ala barika la, bi bi in na, gosili mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, armée b'a kun bɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na o miniti kelen kɔnɔ k'u jaabi, ka tila ka sebaaya sɔrɔ ni succès ye. An b'a fɔ ko bravo armée malien, bravo malidenw. An k'an fanga fara ɲɔgɔn kan, k'an ni ka kelen ye, jamana in ka se ka bɔ nin degun jugu in kɔnɔ. Bawo ka d'a kan, cɛ min bɛ ka marifa ta bi, a bɛ k'a ta e de kama, a bɛ k'a ta ne de kama, a bɛ k'a ta jamana de kama, ka se ka jamana defan. Maa min fana bɛ yen nɔ ko o bɛ k'an ka jajugu bila, o bɛ k'a bila de ka jamanadenw lasiran. An ka bɔ o siran minɛnw kɔnɔ, ka bɔ o janjugu minɛnw kɔnɔ, ka hakili sigi ni fɛɛrɛ ni dabali sigi an yɛrɛ ye. Fɛn b'a to sini ma sinikɛnɛ ma, an kana wele ko jɔnkɛ jamana in kɔnɔ. An ni ce a ka lajɛliko ɲuman na. Aw k'an bɛn kunnafoni kɛnɛ ta ko wɛrɛ la.